de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Mɛ kalo tile 26 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma Mali kunnafoni jabaranin cɛkɛlaw tɛ sɛgɛn aw foli la ka sababuya kɛ n'i y'a mɛn ko I ɲɔgɔn kumakɛla batɛ lajɛlikɛla de b'i la ani lamɛnlibaga de b'i la an bɛ aw fo aw k'o timinadiya la sanga a n'a ka wagati kunnafoni a waati selen ne a y'o bisimila kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye tarata don mɛ kalo tile 24 ale kɔni ye projet dɔ ni ka o baaraw kolomokarili ka o kɛ projet min ni a laɲini ye fɛn min ye o de ye k'a yira k'a fɔ an ka furubaca o kɔnɔna la sa n'an b'a fɔ ma nazarakan na ko fonction publique ale kɔni kɔnɔna la sa yuruguyurugu caman bɛ a kɔnɔna la walasa ka se ka olu ko ni ka olu dankɛnɛmaya ni projet in kɔni ale sigira sen kan n'a yira k'a fɔ ko fonction publique ale yɛrɛ kɔnɔna la maa dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni kelen don ka u si ni ka o fali walasa u kana taa sɛgɛn nafiɲɛ bɔ o la joona maa dɔw fana bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ sara ta siɲɛ 1 siɲɛ 2 kalo o kɔnɔna la ka sɔrɔ u tɛ o baara la maa dɔw fana bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni tɛ taa cakɛyɔrɔ yɛrɛ la san kalo 12 o kɔnɔna la olu yɛrɛ fana kɔni bɛ sara ni ka o ta ka kɛ ni sifinnaka caman bɛ yen nɔ olu kɔni tɛ ka baara ni ka o sɔrɔ o de la sa laɲini kɔni o de ye nin ye walasa ka se ka dɔ bɔ faso ale ka musaka o la ni baara ninnu olu sigira sen kan an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale fɛ kunu mɛ kalo tile 25 san 2022 u kun ye farafina don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ko 59 ɲɛnajɛw olu kɔnɔna o ye sa an ka jamana kɔni ale ye laada ni ka o lakile Tour d'Afrique o yɔrɔ la laadalakile min yɛrɛ n'u ye an ka jamana bandiri ni ka ale layɛlɛ sanfɛ o kɔfɛ sa ɲɛnajɛw olu bolodala kumaɲɔgɔnyaw olu kɛra ka kɛ ni an ka jamana yɛrɛ ni CEDEAO ni UEMOA gɛrɛntɛ bɛ an ni olu ni ɲɔgɔn cɛ o n'a ta bɛ an ka jamana kɔni ye a jiniyɔrɔ ni ka o fin alasa farafina maa minnu ko an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ sa mɛ kalo tile 25 kunu kelen in na sa o maa dɔw ye togolaw ka taa se Sénégalais ni Béninois ma olu bɛɛ lajɛlen ye u ka laadalafɛnw ni ka olu dan kɛnɛmaya an ka jamana o kɔnɔna la walasa ka se ka ɲɛnajɛw ni ka olu ja ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ an ka jamana ale sɔrɔla doni ma n'an k'ale ma ko colonel Sadio Kamara mɛ kalo tile 24 ale kɔni ye Marokukaw ka lasigiden ni ka o bisimila lasigiden min yɛrɛ ni ale tɔgɔ de ye ko Idrissa Isabeyena ani a kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya bolila fɛn min ka sa o de ye bɛn ani kelenya min bɛ Maroc ni an ka jamana o ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ ka se ka sinsin cogoya min na Marokukaw bɛna u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛ fanga ale ma fo ka taga fɔ k'an bɔra nin gɛlɛya in o kɔnɔna la
MINUSMA nyama ni oye ela gazima wani me kalo tile muga ani nani akonni sente nyama uye nyogon kuma nyogonya sente nyama mi yere ni oye kolonel Maliki Njawye kuma ubolla femi kasa ode ka yira ka fo ko MINUSMA koni ale ka baraw kan ka lakuraya kokura uye okuma ni ka o falen falenke uni nyogonche fintikilakaw koni ulu ye san sɔrɔ kalogɛrɛ dinɛ tigilamaw ulu ka u ye maa 12 ni ka dankari ulu ka bunahadamadenya la maa 16 u ye wele kɔni ni ka o lase ulu ma a baara kɛra mɛ kalo tile 19 kana se a tile 24 ma ni kunnafoniya kɔni bɔra an ka fintikilakaw ulu yɔrɔ la amta katika ulu feno sa uka kɛnɛyaso min ni ale be no namba fali ma nazarakana ko sescom tenendo me kalo klimuga ani saba a préfet kɔni ale kɛra sababu ɲuman ye ni ka groupe électrogène ka odi ni kɛnɛyaso yi o ma laɲini ye fɛn min sa o de ye kurantigɛ banbali min ni ale be an ka jamana o kɔnɔna la ni kɛnɛyaso in kana jɔ ka sababu kɛ kurantigɛ o ye u ka kɛnɛyaso ɲɛma ale kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsi u ka préfet ma ka tila tuguni k'a yira ka fɔ ko a jara banabagatɔ ulu fana ye kelen be gɛlɛyaba ye dugutagalaw ulu bolo ni wagati na dugutagala minnu kodon sa o de ye Kayi ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ dugutagalaw ulu ye a be dɔgɔkun damadɔ bɔ bi bolibafɛn bolaw ulu kɔni kelen do ka dɔ fara u ka dugutaga musaka o kan a tun be wagati dɔ la 1000 ani 800 u ye a bola kana se 2000 ani 200 ma ka tila k'a bola kana se fo 2000 ani 400 o ma ni kɔni gɛlɛyara dugulamaw ulu bolo ka kɛ ni u ka sifinaka minnu be no sa ulu kɔni y'a yira ko ni sini mɛ kalo tile ani 7 san 2022 ye kɔni y'a sɔrɔ ka fɔ ko bolimafɛn bolaw ulu kɔni ma dɔbɔ u ka dugutaga wari o sɔngɔ la sa ulu kɔni bena Kayi ni Bamakɔ sira ni ka a tigɛ u la an ka maliyɛnden minnu sigilen be libikaw ka jamana o kɔnɔna la a maa 100 ni maa 41 olu kɔni nana an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ a kɛra mɛ kalo tile 24 san 2022 a maa 100 ni maa 41 na sa cɛ 35 o be a la muso 29 denmisɛn 56 o denmisɛn 56 la sa denmisɛnnin fitini bogotigini 21 olu be a la ni kɔni baaraw bɛɛ kɛra an ka jamana marabagaw ulu ɲɛna Megalo tile 24 koro kalandenw ulu kɔni bɔra ka jigi dugu o kɔnɔna la laɲini kun ye fɛn min ye sa o de ye ka laɲini ka fɔ ko ulu kɔni mago be ɲɛmayaso la u ka kalanso o kɔnɔna la kalanso min yɛrɛ sa ni o ye koro ni a lamini ye ka fɔ ko koro n'a lamini kɔni ka kalanso ɲɛmayaso kɔni gulonnen do douanzan o de la kalanden ninnu yɛrɛ kɔni y'a fɔ ko koro kɔni ka bon ka fɔ ko kalanso ɲɛmaya kɔni tɛ koro o kɔnɔna la k'u be fɛ ɲɛmayaso ka bila u ka koro kalanso o la amita ko kan kibaru la nantara ko kan kibaru la amita Senegal kaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛma ale be taamala Angola kaw ka jamana o kɔnɔna la sa a kɔni y'a yira ka fɔ k'a bɔra kalama ka fɔ u ka lapitaniso min be no ni ale be wele ko Mam Abdou Aziz Sy Dakbak o lapitaniso in yɛrɛ kɔni ni ale be Tuwawan kaw ka dugu o kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ ko ni lapitaniso in kɔni tasuma de donna a denmisɛnw ka ladali yɔrɔ o la a kɔni kɛra sababu ye ni ka denmisɛn fitini n'o ye den minnu wolotɔ kurani do a 11 ka ulu kɔni tanya ni lapitaniso jeni o la u ka jamana ɲɛma ale kɔni tasibila kɛ ni ka taga denmansaw ulu yɔrɔ la an be duwawu kɛ ala ka u fama ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ka kunnafoni da tuguni Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnɔna ye mɛ kalo tile 24 tɛmɛnen sanjiba kɔni o nana u ka dugu la n'an k'ale ma ko a bobo o dugu in kɔni a kɛra sababu ye sa u ka sifinakaw ka baaradegeso min be yen nɔ ni ka o so kɔni ka o bi a kɔfɛ tuguni fana bolimafɛn 2 kɔni fana tun be yen nɔ ji ye o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o kɔni kɛra sababu ye sa ni ka kɛ gɛlɛyaba ye nin dugulama ninnu olu bolo u y'a yira ka fɔ ko san o san kɔni de ye nin cogoya in ye ni san kɔni nana a be tiɲɛni don olu kunna tiɲɛni min yɛrɛ kɔni kɛra o de ye bolimafɛn 2 in tiɲɛni ani maa 1 fana o jogina
mali kunnafoni jabarani na jɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kulo kan ala m'an ka jɔnya jɔna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina a fɔli la aw ye k'a fɔ ko tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ ba ye sanga a n'a ka wagati tunga lafiya maa minnu ni u cɛsirilen don an ka tungarange olu dɛmɛni la u ka so jɔli o ko la don n'a nataw la tunga lafiya ma u bɛna tila ka na projet kura wɛrɛ ni ka o da aw kulo kan projet min ni a bɛna kɛ tungarange bɛɛ lajɛlen fɛ la ko ye tunga lafiya bɛ o de laɲini tungarange u bɛ se ka lafiya soko la cogo min na ka to u ka tunga fɛ an y'a ye k'a fɔ an ka tungarange minnu fɔlɔ u sɛgɛnna kosɛbɛ sojɔko la k'a sababuya kɛ u bɛ wariw n'u ka olu bila ka na ko ka so jɔ u ye an balima minnu bɛ yan nɔ u b'u ka sojɔ wariw ni ka a dun tunga lafiya ma u ye o de ye ni ka u sen da o ko kan k'a fɔ tungarange si tɛ tɔɔrɔ bilen soko la n balimaw ye n ka so wari don o kuma t'a la tunga lafiya ma olu fɛ yen nɔ u ye n ka terrain wari fana u y'a yurugu o kuma t'a la tunga lafiya ma olu fɛ yen nɔ i mago bɛ so la k'a jɔ k'a ban k'a tile ta k'a d'i ma tunga lafiya ma olu wele walasa u ka se ka i lafiya i ka soko la k'i to tunga fɛ i mago bɛ terrain fana na tunga lafiya ma u wele u bɛ terrain jɛlen papier jɛlen k'a ta k'a feere i ma sɔngɔ damatɛmɛ jɛ la k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ tunga lafiya de bɛ se ka o k'i ye u ka tɔn fana bɛ yen nɔ i bɛ se k'i sen don u ka tɔn na walasa i bɛ se ka i ka so jɔ lafiya la k'a sɔrɔ i ma sɛgɛn a musaka bɔ ko o la tunga lafiya nana tungarange olu lafiyali de kama a y'u wele walasa aw bɛ se ka lafiya cogo min na tunga fɛ aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan